Kɛlɛ min bɛ RDC kɔrɔyan fan fɛ, Macron ye lasɔmin di Rwanda fana sen bɛ o la. Kɛlɛ min tun bɛ makɔrɔnin na kabini tuma jan Congo Democratic Republic kɔrɔyan fan fɛ. Emmanuel Macron n'o tun bɛ taa Kinshasa, o ma Rwanda jalaki ka jɛya sibiridon i n'a fɔ Kongokaw y'a ɲini a fɛ cogo min na. Nka a ye lasɔmin gɛlɛn di Kigali fana sen bɛ o la. RDC man ka kɛ jamana ka kɛlɛ nafolo ye, bingani dafalen kan ka jɔ. Bingani ni tilaliko kɛlɛ fana ka dabila. Faransi jamanatigi ye o fɔ ni fanga la kunnafonidilaw ka lajɛ dɔ senfɛ ni Congo jamanatigi Félix Tshisekedi ye. O laban nin tun ye bingani tilenbali ni fangafin min kɛ a ka jamana b'a yɛrɛ jate a bingani kasaratɔ ye. RDC bɛ Rwanda jalaki ko a bɛ M23 maa murutilenw dɛmɛ kabini san 2022. A ye dugukolo yɔrɔba dɔ minɛ Kivu Woroduguyan fɛ mara la, mara min falen bɛ minɛnw na. Duniya kɛlɛtɔn ka dɔnnikɛlaw ye o dɛmɛ ni semantiya, wa tilebiyanfan jamanatigi caman y'a jalaki hali n'a y'a sɔrɔ Kigali ma sɔn o ma. Faransi jamana kɔkan minisiriso fana ye o dɛmɛ ni jalaki, nka Kinshasa bɛ fɛɛrɛ jɔnjɔn makɔnɔ Kigali kama ka bɔ Paris. Emmanuel Macron ma ɲangilisi laseli kɛ, nka a ye wele bila bɛɛ ma u ka kunkan baaraw ta. Rwanda fana sen bɛ o la.